Nka mɔnɛ min donna i la kamalen min ye mɔnɛ don i la ne bɛ se k'a mɔnɛ bɔ i la parce que denmuso ko k'a bɔra pewu kamalen ye ko kɛnɛ na o bɛ ne kɔnɔ. E fɛnɛ. Ne fana. Ee ko Ali tɔgɔla in. Mɔnɛ dɔ nin na ne bɛ se k'a mɔnɛ bɔ. Kɔrɔkɛ ye min dun. Min a bɛ sɔrɔ. E bɛ ka min ɲininkali kɛ o tuma mun de bɛ yen. Aa kɔrɔkɛ ni ne yɛrɛ ye ne dabaliya bɛɛ de bɛ ban quoi ka sababu kɛ i ye min kɛ nin fo ne yɛrɛ bɛ maloya laka kɔnɔmaya ko in n'i y'a mɛn k'i ka so k'i jɔ a b'i diya an dun bɛɛ tun b'a kalama k'a ni e de bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ se ka kɛ cogo mɔgɔ bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn dɛ e yɛrɛ b'a dɔn fɛrɛ i ta ye den ye wa ne yɛrɛ b'a dɔn fɛrɛ i ta ye den ye ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna taa den in nɔfɛ dɛ sinon i ye laka ɲɛnamaya don bɛɛ don bɔgɔ la. Yɛrɛ ta i ma ye damanda in diyara diyara i ma ye bɔkɔrɔ diyara bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fo n ye. Diyara i ma ye damanda in diyara bɔkɔrɔ alimami alimami fo n ye ali ka da kilanu a damanda in diyara ali ka da abarema bɔkɔrɔ diyara diyara i ma ye bɔkɔrɔ diyara. Hey, bye. Ouais. Ah, ngana. Ah. Abe cogo di? Baasi tɛ yen? Alhamdulillah, cɛ ngana i sigi. Non, i sigi, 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 sigi. Eh, ngana. I sigi, i sigi. D'accord, d'accord. OK. Cogo di? A tɛ cogo la. Ka fisa. Ça va bien? Baasi la kɔni. Baasi tɛ yen. Ah, cɛ bayi. Non, wallahi, dugawu ni barika b'i la. Dugawu deli. I tɔgɔ kɛ mɛ ko bɔgɔrɔ minɛ sisan ka jɔ ka. Bɛɛ ko bayi bayi, cɛ k'i ka dama bɔlen don. Oui. An ka bayi ni min f'i ɲɛna, n'i ka dama bɔra baara de b'i bolo dɛ. Bayi. N'i ye sanu sɔrɔ bɔgɔrɔ yan min ka gɛlɛn fɔlɔ i hakili to so la o kɔfɛ ba i k'i hakili to i yɛrɛ la sanu sɔrɔlen o t'a bannen dɛ bayi minnu y'a sɔrɔ fɔlɔ k'a cɛ i jija i kɛnɛ k'olu ɲɔgɔn ye wa i bɛ kɛ i b'a fɔ misaliya de n'i ye sanu sɔrɔ mɔgɔ ɲɛ de bɛ jɔ i la surtout ni somɔgɔw y'i kunnafoniya mɛn k'a fɔ k'i ye dɔ sɔrɔ aa baara de b'i bolo sa nka ne bɛ min f'i ɲɛna ba i hakili to i yɛrɛ la dɔrɔn o de ka nɔgɔn. Ah ngana tiɲɛ yɛrɛ la i fana ye cɛbakɔrɔ dɔ ye parce que i filɛ ka ladilikan min di ne ma vraiment a diyara ne y'a bonyana ma mais ngana n bɛ min f'i ɲɛna i y'a fɔ cogo o cogo a tɛ tɛmɛ o kan kɔfɛ i b'i ka bonya ye. A bɛ s'o bɛɛ ma sa. Ee ngana aw n'anw de ye denmisɛnya kɛ. N ka foli kɛ dɔrɔn. An ka fɛn bɛɛ y'aw ta ye ni Ala sɔnna i ka ladilikan a diyara n ye i yɛrɛ ni baraji dɔɔni b'i yɛrɛ kɔ han merci merci walayi ça c'est bien. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin ko di mɔgɔ ma i jɔɲɔgɔn don i dɛmɛbaga don. N'a tolila kasa bɛ bɔ furujugu tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ a kanujugu tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ jɛɲɔgɔnya tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ balimaya tolila Ala k'an kisi tolila. Natolila, kasa bɛ bɔ. Natolila, natolila, kasa bɛ bɔ. Ni ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ tuɲa f'i ye, mɔgɔ dɔ sara o ka tuɲa f'i ye. Ee Ala. Faden sago ne b'a dɔn a bɛ kɛ tan tɔ e bɛ kɛ fadenw senna samara ye faden sago e b'i si kɛ tan e tɛ bɔ nɔgɔ la e n'i si kɛ nɔgɔ la kurun la tan han n b'a dɔn a bɛ laban tan i ma foyi y'a la fɔlɔ walayi i ma foyi y'a la i bɛ fɛn mun ka jugu ni nin ne b'a dɔn a bɛ kɛ tan e tɛ se k'a n'a yɛrɛ i b'i sanfɛ k'a fɔ k'i b'a ju tigɛ i ma foyi y'a la fɔlɔ walayi i bɛ fini bila bɔgɔrɔ yan n'o ma kɛ i b'a fɔ ko bɛɛ ye nkalon ye k'a fɔ e b'i si kɛ tan tan ka musomaninw minɛ minɛ k'u fara fara ɲɔgɔn kan n yɛrɛ y'a mɛn k'i ye woro bɔ ko min ɲɔfɛ dɛ e n'i si kɛ tan tan y'an yɛrɛ k'an sigi o ko la ka ban laban fɔlɔ i n'a furasɔr'i la. Nkalon kɛ maaw ye k'i bɛ taa mission na jabu jabu kasa na bɔ. Nkalon kɛ maaw ye k'i bɛ taa denguli la ka taa ka kasa na bɔ. Ko ne yɛrɛ ja tigɛ sa o. Ne sigilen bɛ ba ye ka da la. Ba yɛrɛ bɛ ka lɛ min kɛ an ni na nin dun. N'a kun fɔra ko ba de tun bɛ boli boli anw kɔ, mais sisan anw de bɛ boli boli la ba in nɔfɛ. Ee, mago ɲɛna tɛ dusu, n'an k'an sigi k'a makɔnɔ. Nkalon tigɛ maaw ye k'an bɛ taa denkuli la ka taa danbele o i furu na sa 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 sa. Tolila jogojugu tolila kasa na diɲɛ tɔɔrɔ. Ouais. Y'a quoi? Tomani? E bɛ ka ne wele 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 o tuma mun de bɛ yen? Hein? Min bɛ a ɲɛfɔ joona sinon temps ba tɛ ne bolo tan. E bayi, nin ye kuma cogo ye tan. Ok, fo ba tɛ. Ne mago de tun b'i la o, kuma dɔ tun bɛ ne bolo k'a f'i ɲɛna. Kuma? O mun kuma ye? N b'i lamɛn. E bayi, walayi e ka di ne ye yɛrɛ yɛrɛ de walayi. Wari b'i kun walima tɔgɔ b'i la o tɛ dɛ walayi. I ka di ne ye yɛrɛ de. I ka sɔn walima i ka ban, i kɔni ka di ne kɔni ye. I hakili sigi sa. Kana essayer k'i bɛna n lagirigiri sa. Han? Jarabi ko ninnu tɛ ne ka fan ye fɔlɔ quoi. Mais n'i ko ten problème t'a la. I komi n ka ci ka ca quoi. Kɔfɛ min bɛ yen i bɛ sɔrɔ ka n wele k'a ɲɛfɔ n ɲɛna quoi. E bayi, k'e wele wa? Awɔ, kɔfɛ i bɛ n wele quoi parce que baara ka ca quoi. D'accord. Sira b'i bolo. Ɲɛmaga sabali tolila. Baloko ye tolila. Tolila. I m'a fɔ ko jarabi o, i ko i ta ka yɛrɛkɛ de. I bɛ n'i jɔ ne da la bi sa. Bayi, n b'i fɛ, i ka di n ye, a don ta a bɔn ta. Don min na ne tun bɛ boli aw nɔfɛ, a don tɔgɔ la ne ye sɛgɛn ni ɲani min kɛ aw nɔfɛ, Ala yɛrɛ dɔrɔn de b'a dɔn. Bi ko dɔnni bɛ ne kun, e bɛ n'i sigi jarabi yɛrɛ, n'i ko ka di ne yɛrɛ, n tɛ dan ka kɛ jarabi ye o. Hali ni nafolo yɛrɛ de kɛra, c'est à dire n t'a dɔn n bɛna fɔ cogoya min na, ni nafolo yɛlɛla yiri sanfɛ, bilahi ninnu bɛ yɛlɛ a nɔfɛ. Ɛɛ! Jarabi tɛ o, ko wɛrɛ de don. Allô? Oui, ça va. Awɔ, lu wa ye. Ahan. Mhm. Mhm. Eh. Mais cogo di tan? Ok, ok, problème t'a la. N y'a faamuya. Eh. Nin de ye labankun de ye ne la quoi. Jo, ça va, kan jumɛn bɛ yen? Wa cɛ, muso ni ka sɛgɛn a y'a minɛ yan. Ɔ moto dun? Ɔ cɛnni don. Non, cɛ e kana mugu ci a la sa, a kana kisɛ ci a la. A ma se o yɔrɔ la fɔlɔ sa. I ma ye wa? Voilà, a ye sɛgi minɛ i ka moto minɛ dɔrɔn i k'o embarquer ka na n'o ye. Cɛ kɔrɔ ma ɲɛda ye dɛ. Han? Ko ma ɲɛ da ye. Voilà. Ok, dans 20 minutes, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ nin na quoi. A y'a mɛn. Bon, ne yɛrɛ bolila sisan ka na n kasi yɔrɔnin dɔ la n ka cɛ. Dɔ tun bɛ ne kɔ, o tun bɛ ka ne suit quoi. I ma ye. Voilà, dans 20 minutes, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. I y'a mɛn. Mais ne ma nin faamu dɛ. Ko la banna ne la de ko fɛn tɛ ne kun. Ne donna nin manamana sugu la ka sababu kɛ la banna na. Mais la bɔra a kalama cogo di ko ne tun bɛ nin manamana sugu kɛ? Cɛ n ka cɛ bɛ hali bi yan. E ma taa so fɔlɔ nin? Ko bɛ cogo di? Non, foli t'a la dɛ, kana n fo dɛ. Cɛ ne ka cɛ ma e dimi na wa? Ka ɲuman mɛn. Cɛ n ka cɛ n'i ye san fɔ an jatigɛ. Cɛ depuis ne taara wula fɛ k'e to yan, Alifula e b'o sigili de y'a la yan ni Alifula. I ja bɛ tigɛ kɛ. E bolo ko ci tɛ ne la, nin yɛrɛ dontɔ yɛrɛ de. 23 heures. E ma deli o k'i kunfɛ fɔlɔ. O kuma e kun taara min? Cɛ, o to yen, ne taga yɔrɔ o to yen, o t'i ɲɛ sira la. Mun de bɛ yen? Kana fɔ k'i bɛ ne taga yɔrɔ bɛɛ ɲɛɲini. Bon, nin kan sɛbɛlama t'i da, i b'o fɔ ne ɲɛna, ne bɛ don k'an da quoi, temps tɛ ne bolo, ne sɛgɛnnenba de don. Donc o kumakan ne ma bi quoi. Nin kumakan ne ma bi quoi. Ne bɛ taga yɔrɔ ɲininkali kɛ, jɔn kan k'e taga yɔrɔ ɲininkali kɛ? Han? Ne e yɛrɛ ko la dugu kɔnɔ sa, a bɛ fɔ ko ne ni e de don. Jɔn tɔgɔ bɛ fɔ? Ne ni e. Cɛ dɔw tɛ sabali. D'ailleurs ne tɛ si ka so yan bilen quoi. Ne tɛ si yan bilen. Parce que manamana ko minnu daminɛlen filɛ fɛnɛ, ne tɛ don a la quoi. Ne tɛ nɛgɛ dɛ. Ne tɛ se k'i nɛgɛ quoi. Hali ne ka kuma ma diya, ne bɛ tiɲɛ f'i ye quoi. D'ailleurs n'o don, ne tɛ si ka so yan bilen quoi. Bi y'a da ye. Cɛ Bacili tɛ o manamana ko. E delila ka ne minɛ manamana ko jumɛn na? N bɔra ka taa n ka ci la ani n bɛ manamana ko la, o tɛ kelen ye wa? D'ailleurs n'o don ni kan t'i da i bɛ se ka taa quoi. Ne ka dun man da, temps tɛ ne bolo. Ne sɛgɛnnen. E Luwa, o bɛ kumakan ne ma? Awɔ. D'accord, n y'a faamu. Luwa, ne t'i nɛgɛn quoi. Ne n'i kumakan de ne ma bi quoi, ne bɛ taa quoi. Mais ne tɛ s'i ma yan bilen, o banna. Ok, n y'a faamu Bacili. Ee, e ni ce ni baraji. Ne ye mun ye? N'importe quoi. Ne ni binkanni ni nin fɛn ninnu bɛɛ kɛ. Ko se tɛ yen, baara tɛ yen, foyi tɛ yen. N'an sigilen tɛna to faden sagoya la. Mais labɛn b'a kalama cogo di ko